aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ nin Mali wasadenw y'u ka ladala ɲɔgɔn ye kɛ tarata tɛmɛnen u jɛra ka ba don projet fila la ani ka bɛnkan sɛbɛn dɔ ka ba don o fana na jiko ani kuranko minisiri ale tun bɛ kɛnɛ in kan Mali silamɛ minnu ka taabolo ye tarika tijaniya ye olu ka jɛkulu musolakaw ka lajɛrɛ belebele min ni o nun donna Bamakɔ a kun cɛra ka bɛn desanburu kalo tile 4 ma o de y'an donkanw ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni min bi walawalali caman k'aw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnna Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waliɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma Mali wasabulon kɔnɔ wasadenw y'u ka lalala ɲɔgɔn ye kɛnɛ sigi tarata tɛmɛnen u jɛra ka ba don projet fila la min bɛ Mali jamana ani Banque Islamique de Développement mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani bɛnkan sɛbɛn dɔ fana na u ye ba don fana na min tɛgɛnɔ bilala Rome kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ wasabulon yɛrɛ ɲɛmɔgɔ de bolo jiko ani kuranko minisiri o fana tun bɛ kɛnɛ in kan walasa ka jiko bonya ka fanga bonya bɛɛ lajɛlen ka ji sanuma ani ji jɛlen sɔrɔ cogoya min na Bamakɔ an'a lamini kɔnɔ Amadu Kamara Muhammad Sidibe Sherifla Jabarani so tɔgɔ la an ka sɔrɔlenw lajɛ an ka wasadenw ka sanga n'u ka baara taabolo ye sanga ni waati ka yamaruya di an ka Mali gouvernement ma a ka hakilinaw ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma u y'o baara dɔ waleya kunu min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ji ɲuman sɔrɔli ma Bamakɔ a n'a dafɛ laminiw na ani kuranko an ka dugubaw ni dugumisɛnw bɛɛ lajɛlen na min na bɛnna minisiri min ka ca bɛnnen bɛ kuranko ani jiko ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye Malik Aluseni ye n'ale ye tamakɛ kɔsa in na ka se Kidal faba kɔnɔna na ka taa kuranko dɔ lahalaya koɲɛw ɲɛnabɔ yen yɔrɔ la n'a kɛra bonyaba ye ka ɲɛsin a ma ne kɔni ne nisɔndiyalen don ka da kan projet de loi fila minnu tɛmɛna sisan donc u bɛna to an ka togodola dugu caman bɛ yen n'u bɛna kuran sɔrɔ donc projet de loi fɔlɔ o bɛna a to an bɛ se ka kuran di dugu 32 bɛ se ka kuran d'olu ma projet de loi filanan o b'a to an bɛ se ka na kuran di dugu 60 bɛ se ka na kuran d'olu ma alors comme aw b'a ɲɛdɔn an ka togoda ninnu na kuran sɔngɔ ka gɛlɛn ka sabu kɛ kuran bɛ bɔ ni gasoil de ye comme gasoil sɔngɔ ka ca donc kuran fana sɔngɔ bɛ caya sisan an nalen bɛ ni projet kura mun ye sisan o ye ka na ni centrale solaire de ye minnu bɛ marché ni tile ye donc tile fɛ o centrale ninnu bɛ courant di dugu ma en même temps o bɛ batterie charger donc o waati ninnu kɔnɔ groupe tɛ marché donc ni groupe tɛ marché o kɔrɔ gasoil tɛ fana tɛ marché donc o b'a to caman bɛ bɔ musakaw la donc o b'a to tarif min bɛ appliquer sisan an ka togodaw la an bɛ se ka caman bɔ a la o kadara kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka wasadenw u kɛlen kɔ ka ni sariya kisɛ ninnu ta k'an ka gouvernement yamaruya yaasa a ka nin baaraba ninnu boloda jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la jiko ta sira fɛ Bamakɔ faaba kɔnɔna na o kɛra fɛnba ye ni an ka minisiri n'a nisɔndiyar'o la kosɛbɛ bon n bɛ se ka min fɔ baara in kan c'est que an bɔra ka projet fila min yamaruya sisan projets don minnu bɛ tali kɛ projet ba dɔ kan projet ba in n'a bɛ fɔ a ma ko projet de Kabala min ɲɛsinnen don ka ji labɛn usine dɔ labɛn Bamakɔ yan min fanga bɛ se ka bonya ka se ka jiko gɛlɛya min bɛ Bamakɔ kɔnɔ a n'a quartier a kɛrɛfɛ quartiers min bɛna to o gɛlɛyaw bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔlefinw kan a projet ni projet ba de don a kɔnɔna fɛn ka ca mais an b'a dɔn k'a fɔ projet in n'a a sera ka waleya ka ban a daminɛna ka ban projet ni a kun fɔlɔ o bɛ kɛ san 4 de kɔnɔ o san 4 fɔlɔ o bɛ ban san 2 ɲinan kɔ n'o banna a phase filanan bɛ daminɛ donc n'a phase filanan in fana réalisera n'a bɛ banna a ka ca Ala fɛ gɛlɛya min bɛ mɔgɔw kan jiko la Bamakɔ ji sanumanko caman bɛ bɔ o la bon bi ko tɛ sini ko tɛ parce que n y'a fɔ sisan projet in a ka ka waleya san 6 kɔnɔ donc an bɛ san 2nan la donc a tɔ ye san 4 ye hali bi baaraw bɛ kɛ n'i ye jateminɛ kɛ Bamakɔ dugu kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ bi dingɛw bɛ senna yɔrɔ dɔ la ka tuyaubaw da donc o ye baara in de daminɛnen don
mais pour que ka se ka baara yɛrɛ ban ka jibondo in labɛn k'a bila mɔgɔw sagoya la il faudrait que an ka san 4 kɔnɔ ɲinan kɔ n'o kɔni banna donc o bɛ kɛ ni 2020 donc ni ala jɛra n'a ye ka si ni kɛnɛya d'a ma ni projet nin sera ka waleya a bolodala cogo min na an dalen don a la fana a bɛ waleya kɛcogo la a ka ca ala fɛ bamakɔ jiko gɛlɛya a bɛ nɔgɔya kuma laban ye min ye an bɛ laɲini kɛ hali bi gouvernement fɛ baara fɛn o fɛn n'a bɛ boloda jamana kɔnɔ a bɛ ka kɛ jamanadenw de ka hɛrɛ kama donc baara n'a daminɛna a baara ni kɔlɔlɔ fɛn fɛn b'a la n'u ka ɲi ka mɔgɔw ka hakɛ dilan a ka dilan a wagati fɛ a ka dilan ka kɛɲɛ ni hakɛ min tiɲɛnen don a tigi kun an t'a fɛ baara ka na kɛ k'a fɔ ko nin nana ni hɛrɛ ye mais a kɛra dɔw ka tɔnɔ kan a filanan o ye baara wɛrɛ ka ɲi ka kɛ jibondo ninnu kɛrɛfɛ ni o ye ni ji minnu nana an ka sow kɔnɔ sisan a b'a dɔn minɛnkojiw b'a la finikojiw b'a la ɲɛgɛnjiw b'a la o ji kelen olu ka ɲi ka woyo ka taa fili baji kɔnɔ donc yanni o ji nɔgɔlenw ka lasigi baji kɔnɔ laɲini kɛra k'a fɔ projet in baara wɛrɛ ka k'a kɛrɛfɛ min bɛ se k'o ji ninnu lasaniya fɔlɔ ka se ka fɛn dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ olu ma poison don pour que ka se k'olu bɔ a la yan'a ka lasigi an b'a fɔ olu ma ko station d'épuration donc gɛlɛya min bɛ o station ninnu labɛnni la k'a da dugukolo a ka ɲi ka jɔ yɔrɔ minnu kan an b'a ɲini gouvernement fɛ don nata ninnu na fɛɛrɛ fɛn o fɛn bɛ u k'a tigɛ walasa ka se ka o baara ninnu fana daminɛ o ni projet baara ka waleya ɲɔgɔn fɛ parce que projet baara man ɲi ka ban k'a sɔrɔ olu waleya ma kɛ sinon a bɛ kɛ an b'a fɔ cogo min na dɔgɔtɔrɔ nanen ka sɔrɔ banabaatɔ salen don. an bɛ a yiraw la k'a fɔ ko wasadenw olu kɔni bɛɛ lajɛlen ka fɔ la nin sariya kisɛ ninnu n'u bɛɛ lajɛlen jiyana n'a ye bakuruba la k'i wakili don a la u ko k'u b'a ɲini an ka jamana gouvernement fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ yaasa ka nin ta ka don ba la teliya la min bɛna kɛ lafiyaba ye ka ɲɛsin an ka sigidaladenw ma n'o ye jamana kɔnɔdenw ye minisiri ka fara wasadenw kan u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara nin baara in na n'a janyana kosɛbɛ. Mali silamɛ minnu ka taabolo ye tarika tijaniya ye o musolakaw u ka tile fila lajɛrɛ min ni a nun kun donna sibiri tɛmɛnen o kun cɛra ka bɛn desanburu kalo tile 4 ma kari don nabagaw bɔra diɲɛ fan caman na ka na kɛnɛ in kan i n'a fɔ ko Maroc, Senegal, Côte d'Ivoire ani Burkina Faso kana fara Mali silamɛw kan tɔrika diinɛ kɔnɔ ka na kɛnɛ in ɲɛnamaya. Amadu Kamara, Samba Traoré, Sherif La Jabarani so tɔgɔ la. Mali Tijaniya alsilamɛ musow ka sigiliba fɔlɔ ni an b'a wele ko Forum International ale sigira tile 2 kɔnɔna na yaasa ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ min bɛna kɛ sababu ye ka musolakaw k'u dɛmɛ u k'u jɔyɔrɔ fa bɛn ani kelenya ni sigikafɔ an ka jamana kɔnɔna na. Konférence ye tɔn ye tɔn min ni zawiya bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan ka kalifaw ni mɔkadamu Mali kɔnɔ ka fan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka tɔnba kelen dilan o ka kuma Tijaniya tɔgɔ la hakilila falefalew kɔfɛ ni bɛnkanw kɛra ka waleya o bɛnkan minnu kɛra an ni ɲɔgɔn cɛ biro la o de ye k'an ka ko dɔ dilan an baw ye n'o ye musolakaw ye ka da ka Mali kɔnɔ musow de ka ca ka tɛmɛ cɛw kan wa an y'a kɔlɔsi fana Mali kɔnɔ silamɛ musow jɔyɔrɔ ka bon fo ka taa f'a dama ka tɛmɛ ka da ka olu de y'an baw ye an furumusow don an denmusow don o n'a ɲɔgɔnnaw. Donc wa ni taara misiriw ni zawiyaw kɔnɔ i b'a sɔrɔ musow de ka cɛsiri fana ka bon o kumana jamana yɛrɛ jɔli la an ye question belebeleba de ye o kuma musow Tijaniya musow jɔyɔrɔ mina kɛ mun ye Mali basigili la ani hadamadenya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'o fana basigi ka taa fɛ mankan min b'an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔnɔ ani farafinna ani diɲɛ kɔnɔ olu bɛ se ka mun kɛ walasa an bɛ se ka o tasumaw faga. O de y'a to an ye tile 2 sigi kɛ kalo tile 3 ni kalo tile 4 musow bɔra Maroc kana Maroc roi ale de y'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'u mɔgɔ 3 cɛ an ma olu ye Maroc dɔnnikɛbaa baw musow ye Côte d'Ivoire fana muso dɔw nana ka bɔ yen nɔ olu ye bi université yɛrɛ la nka Tijaniyaw don Burkina bi ten Senegal bi ten kana fara Mali musow kan Mali dɔnnibaa musow fana kan o kuma Mali dɔnnibaw o musomanw maa 100 ani maa 50 minnu bɔra région na kabini Kayi fo Kidal ka bɔ Mali cercle dɔw la ani ka fara Bamakɔ district quoi o kuma an ye tile 2 min kɛ an ye hakililaw fale an bɔra ni welekanw ye an bɔra ni folikanw ye
an bɔra ni hakilila fana ye an bɛna se ka min. O kadara kɔnɔna na u ka nin sigiliba in senfɛ o kɛra waati ye musolaka ninnu bolo u ka kangarimada kɛ ani ka wele kɛrɛnkɛrɛnnin bila ka ɲɛsin an ka jamana marabaw ani diɲɛ setigi jamanaw minnu kumakan bi mɛn sanga ani waati u ka wuli ka musolakaw dɛmɛ bɛn ani kelenya kɔnɔna na ka kɛwale jugu ninnu kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ dankari buna adamadenya la sanga ni waati. Alhamdulillah ani sɔkadi sabu tijaniya tarbiya de don ka mɔgɔ jogo dilan k'i se ala ma aslu y'o ye an karamɔgɔw ye baaraba kɛ nin na hasatan u hakili tora musow la fɛn yɛrɛ belebeleba de y'o ye an bɛ ala de deli ala k'a ko sabati ka mali bɛɛ don a la bɛɛ k'a faamu nisɔndiya min banna dan fosi t'a la ala sago sago o de ye bɛɛ k'i cɛsiri musow de ye diinɛ dɛmɛ depuis kunu mɔgɔ fɔlɔ min joli bɔnna silamɛya nɔfɛ muso don mɔgɔ minnu ye alakira dɛmɛ n'u ka nafolo ye o mɔgɔ fɔlɔw musow don kira bɛ kutuba kala alayhi salatu wasalam minibaru min kan musow de y'a dilan mana musoya tɛ ko fitinin ye silamɛya la ko fitinin tɛ maaya la ni muso edikera du bi ɲɛ ni muso jogo ɲɛna du bi ɲɛ jamana bi ɲɛ o la ni muso welela nin kɛnɛ in kan an b'a dɔn u bɛ bɔ ni min ye yan bi ni ala sɔnna a bɛna nafa kɛ mali fan bɛɛ fɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ala sago a sago. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni muso ninnu n'u bɔra farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Maroc ani Senegal jamana ka fara an ka Mali alisilamɛ musow tijaniya hukumu kɔnɔna na ka u hakili jagabɔ ɲɔgɔn fɛ ani ka fɛɛrɛ ni dabaliw ɲini minnu bɛna kɛ sababu ye ka gwɛlɛya jugu minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ani bingani kɛwale jugu minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ k'olu kɔn k'olu kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ. O bɛ san caman bɔ bi Stade Malien de Bamako u bɛ kuranɛ kalan kɛnɛ belebele sigi sen kan ɲinanta u ma sɔn o laada ka wuli bada tɛnɛn don ɲinanta o kɛra u ka dolanci kɛnɛ yɛrɛ la Sotiba farikolo ɲɛnajɛ mɔgɔba caman tun bɛ kɛnɛ in kan ka fara diinɛ mɔgɔbaw yɛrɛ fana dɔw kan Moktar Bagayogo a n'a ka jatala Seydou Ɲare Sherifila Jabara so tɔgɔ la an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Stade Malien de Bamako balontan tɔn dɔ min bɛ Mali kɔnɔ kabiri waati jan u ka terrain filɛ nin ye Sotiba u hakili tora alisilamɛya diinɛ na ni ka misiri jɔ balontan terrain in kɔnɔ wa u ma da o ma desanburu kalo tile 5 san o san ni o sera u bɛ alikuranɛ kalan kɛ fitina ni balawu minnu n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka don u senkɔrɔ ala bɛ se ka u kisi ka bɔ olu ma cogo min ka u kanu don ɲɔgɔn na. Awa hakiliya min y'an bila a la kabini a ye misiri ye balontan terrain kan a kan ka dɔn hakilina min bɛ o jɛkulu la san o san an bɛ tafsiri kɛ awa parce que Alahu Taala yɛrɛ y'o ɲin'an fɛ n'an y'o kɛ k'a sɔrɔ an bɛ cogo min na ka ɲinini k'ale fɛ a bɛ dɔ fara o kan hɛrɛ sira kan san o san an b'a kɛ mais ɲinan ta an y'a kanu k'a kɛ ka bɛn don ma don min ye donba ye anw ka tɔn kɔnɔ n'o ye kubukafu tali ye awa kabini 2009 n'an y'a sɔrɔ san o san n'a don sera tanu dɔ an bɛ Ala tanu an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye awa pour que k'an hakili jigin ka dugawu kɛ tɔn ye a danna yɔrɔ min na Alahu Taala k'a tɛmɛ o kan san wɛrɛ mais n'o fana bɔra la an bɛ jamana min kɔnɔ bɛɛ b'a kɔnɔ ko dɔn bi gɛlɛya b'a la gɛlɛya nation bɛɛ b'a kɔnɔ an bɛ nin min na ɲɛŋɛnɛ siri don ka na jamana yɛrɛ ma Ala ka jamana basigi Ala ka jamanadenw bɛn Ala ka sitani dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ Ala ka na ni hakili ɲuman ye bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini Alahu Taala kelen de fɛ ale de bɛ se fana awa a bɛ se ka jamana ka jisuma bɔ a sitaniw ka cogo min na bɛɛ lajɛlen ka bɛn sitani misɛnnin min fana bɛ balontan jɛkulu kɔnɔ k'a ɲini o Ala kelen fɛ a k'o nɔgɔya ka bɛɛ sɔn hakili ɲuman na jamana yɛrɛ kanu kosɔn jamana yɛrɛ kanu kosɔn balontan yɛrɛ kanu kosɔn ani sport bɛɛ kanu kosɔn fɛn o fɛn dala kuma bɛ se ka don a la fɛn o fɛn bolo bɛ se ka don a la fɛn o fɛn sen bɛ se ka fɛn ɲin'o ɲɛ a la Ala k'a bɛɛ sɔn hakili ɲuman na u ka se ka sigi ka bɛn ko kan min bɛ jamana basigi balontan sira. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu ka a waleɲuman dɔn hakilina wɛrɛ tɛ an lamɔna n'a ye de barisa an ka cɛkɔrɔba minnu bɛ yen na a bɛɛ tun ye diinɛ mɔgɔw de ye u y'a yira n'a k'a fɔ Esad bɛ créé don min na u ye kuranɛ jigin ko 7 de walasa ka Esad créé o kɔnɔna la o mana wolo anw na o ma an ka bala an na an b'a kɛ ka sababuya kɛ mun ye parce que balontan mɔgɔw ɲɛna ko tulonkɛ dɔrɔn don an b'an to balontan na sitanɛ bɛ se ka an ɲinɛ seli wagati kɔ i n'a fɔ a bɛɛ b'a kalama cogo min na an farala ɲɔgɔn kan ka essayer ka seli yɔrɔ labɛn yan nɔ a fɔlɔfɔlɔ an ye biriki de kori ka cɛncɛn k'a la nka an bɛ seli a la
mais an nana ye n'an ye micro kala balontan ja kama an kana ɲinɛ ala ka wagati kɔ a kana na kɛ sababu ye an ma balontan kana na haramuya an kan ka sababuya kɛ ala ka wagati dɔ bɛ taa k'an da o de kama an ye misiri jɔ micro mankan mana bɔ balon mana ja cogo cogo an bɛɛ b'a bɛɛ an b'an ɲɛsin misiri ma an bɛna ala ta bɔ a la vraiment a kɛ ni sisan cɛ an ma fosi y'a kɔnɔ ni hɛrɛ de tɛ don o don dɔ de bɛ fara la misiri jama kan fo ka na se alimami yɛrɛ ka sigili ma alimami sigili alimami fana ye baaraba k'a kɔnɔ min ye tafsiri kɛli a kɔnɔna la fo ka taa kuranɛ jigin a kɔnɔna la alhamdulilayi an bɛ fɛ ka yira diɲɛ kɔnɔ maa la u k'a dɔn k'a fɔ balontan bɛ yen ala ko bɛ yen nɔ balontan man kan k'i ka ala ko tiɲɛ. Stade Malien Bamako kani alikuranɛ jigin kɛnɛ in kan an ka jamana karamɔgɔba caman tun bɛ yen k'a daminɛ Bamako juma misiriba alimamiw na ni ka taa se siyaw ka karamɔgɔba ma Abu Jafar Jabate san wɛrɛ ta ala ko yira an. Kalo 8 bi kɔfɛ Mali jamana bɛna a yɛrɛ tɔgɔ la suman sɛgɛsɛgɛyɔrɔ sɔrɔ Bamako faaba kɔnɔ sefa wari miliyɔn 500 a musaka bɔtaw o bɛnna o de ma a baara kɛbagaw o ye Banque mondiale de ye Musa Fɔnba bɛ walawalali k'a ɲɛ o ko kun kan an ka sɔrɔlenw ɲamada. Kalo 8 kɔnɔ Mali bɛna yɔrɔ kura dɔ sɔrɔ yɔrɔ kura min ka baara bɛna ɲɛsin an ka jamana sɛnɛfɛnw olu sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ ma u k'a ma ko laboratoire de technologie alimentaire a bɛna sigi Bamako Mali faaba la a musaka bɔlen don diɲɛ seleke naani warisoba Banque mondiale fɛ min bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 500 la a bɛna cogo fa min fɛ o ye sotiba ye an ka sumanzɛnɛnɛw sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ in ni o ye laboratoire de technologie alimentaire ye subahana mansin minnu ni olu kan ka ye sɛgɛsɛgɛli kɛ yɔrɔ la laboratoire kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ a kɔnɔ min bɛ se ka kɛ farafina kɔnɔ suman sɛgɛsɛgɛ yɔrɔw la ɲɔndɛ dɔ ye a n'a kɛ sababu ye an ka sumanzɛnɛnɛw u ka se ka kɛrɛnkɛrɛn o tɛmɛnen kɔfɛ k'u bayɛlɛma ka nafaba bɔ u la nafa min bɛ se ka kɛ tɔnɔ ye sɛnɛkɛlaw ma dakuruɲa kelen sɛnɛkɛla ka se ka balo a ka fɛn zɛnɛnen na suman sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ in ka baara bɛna bɛn o de doni mɔ ba la o tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ kura in mana jɔ ni o ye laboratoire de technologie alimentaire in ye suman sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ maa minnu ka dɔnta ka wuriyalen don an ka jamana kɔnɔ olu ni farafina tile bɛ yanfa jamana maa minnu fɛnɛ bɛ sɛnɛko bina k'u ka ni olu faamunen don u na jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin tɛ kunbɔ ma fara ɲɔgɔn kan kunba kelen bɛ sɔrɔ ni ka baara kɛ o mana jaabi min sɔrɔ o n'a bɔ k'o bila sɛnɛkɛlaw ka bolo kan min bɛ se ka to sɛnɛ bɛ yiriwa an ka jamana kɔnɔ minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma Kasumu Denɔ ale ye a ka nisɔndiya jira a kɛtɔ ka yɔrɔ kura in berekiden ngale da ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaya so fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan n'o bɛ kɛ sababu ye ka Mali yɛrɛ bila a ka minɛnkɔrɔ kɔnɔ a dɔmɛ ni tuluni min ye ni o kɛngun bɛ ka kɛ farafina tile bɛ an b'a yɛrɛ a jiginɛba ye grenier de l'Afrique de l'Ouest o fɛɛrɛ na sigi sen kan ka Mali bila o minɛn kɔnɔ wa a y'a jira k'a fɔ a b'a fɛ a ka kɛ sira bɛɛ lajɛlen de kan sɛnɛ na sira kan kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna k'a daminɛ sumansiw bɛɛ lajɛlen sɛnɛni ma sɛnɛ ka kɛ sɛnɛ nafama ye sɛnɛkɛfɛn fɛnɛ ka caya sɛnɛfɛn ka bayɛlɛma walasa nafaw bɛ se ka se sɛnɛ yɛrɛ kɛbaa ma cogo min ko baaraw na sigi sen kan o kadara kɔnɔ. Société africaine de parasitologie cakɛyɔrɔ do min ka caw bɛnnen do banakisɛw kɛlɛli ma u ka lajɛrɛ sigi ko 8nan kɛra walasa ka se ka fɛɛrɛ ani dabaliw bila sen ka banakisɛw si latunu pewu ka bɔ an senkɔrɔ Tata Ture bɛ walawalali caman ka ɲɛ ko kun kan. Kalanko minisiri kun bɛ lajɛrɛ kɛnɛ kan lajɛrɛ min ye kodɔnnaw ni mɔgɔ lafaamuyalenw fara ɲɔgɔn kan ka bɔ farafina jamana 15 la olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ ka sanga ni kɔngɛrɛ ta ko 8nan ye min kɛra jɛkulu fɛ n'a bɛ wele Société africaine de parasitologie ni lajɛrɛ belebeleba in bɛ kɛɲɛ ni Mali jamana kɔngɛrɛ fɔlɔ ye n'o bɛ wele Société de parasitologie et de mycologie du Mali ni lajɛrɛ belebeleba in bɛ tali kɛ hakilina jakabɔ la ka ɲɛsin waleya caman ma minnu bɛ tali kɛ bana caman na i n'a fɔ sumaya bana fo ka taa se kɔnɔna bana caman ma i n'a fɔ parasitologie intestinale u ka nin fara ɲɔgɔn kan in bolila ko caman kan n'o babu sen na kunbaba dɔ ye banakisɛ minnu n'olu bɛ sɔrɔ nɔgɔ fɛ k'olu si latunu n'o ye maladie parasitaire ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw jɔyɔrɔ ye min ye n'o ye recherche scientifique ye baaradegi n'o ye formation ye ani yiriwa ka ɲɛsin adamadenw ka dɔnta ka wuriyali ma Faranfina jamana kɔnɔ jaabi minnu n'olu sɔrɔla sɛgɛsɛgɛli sira kan banako na sira kan ka ɲɛsin banaw kɛlɛli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la banakisɛ minnu n'olu bɛ sɔrɔ nɔgɔ fɛ a yirala k'a fɔ nin san laban ninnu na wulikajɔ kan ka boloda ka ɲɛsin nin waleya ninnu ma n'o ye ka mɔgɔw su ka kɛ nin baara sugu ninnu waleyali kan o min bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛli kan ka ɲɛsin banakisɛw kɛlɛli ma minnu bɛ sɔrɔ nɔgɔ fɛ fo ka taa se banakisɛ minnu bɛ sɔrɔ baganw fɛ a yirala nin kɛnɛ in kan k'a fɔ wajibi don dɔ ka fara nin banakisɛ ninnu sɛgɛsɛgɛli kan
n'o ye banakisɛw ye minnu be sɔrɔ nɔgɔ ani baganw fɛ walasa ni banakisɛ nunu be dɔɔni togoya minnu ye k'olu waleyaliw sigi sen kan o kɔfɛ banakisɛ nunu yɛrɛ be furakɛ ni fɛɛrɛ minnu ye k'olu sigi sen kan fo ka taa se u furakɛli ma ka fara a kunbɛtogo ɲuman kan walasa ɲɔgɔn fɛ u ka jɛ ka ni banakisɛ nunu si latunu sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ni banakisɛ nunu kɛlen do ka sankɔrɔta sɔrɔ bari ni bana nasugu be mɔgɔ min minɛ o de ka ca siga tɛ min na fewu a sen be yɔrɔ la mɔgɔ tɛ se ka yɔrɔ min danyɔrɔ fɔ min n'a yira la sɛgɛsɛgɛli sen fɛ o sira kan wulikajɔ kan ka boloda walasa ka ni bana nunu si latunu. Projet min bɛ wele ko Espoir de la Jeunesse Rurale a baaraw kun bolodara ka bɛn san 3 min ma o sera a kuncɛ wagati ma projet in kun nafa bonyana kosɛbɛ togodala jeunes ma bawo a kun kɛra sababu ɲuman ye u ma u ka se ka bololaminɛyɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye Musa Fama bɛ walawalali k'a ɲɛ ko kun kan. Barabolodalen min kun bɛ wele ko projet Espoir pour la Jeunesse Rurale togodala denmisɛnninw k'olu don murubakala la o baarabolodalen kun don ni baaradaw dili ye u ma san 3 a baarabolodalen kunjɛra hakilina in sigira senga jɛkulu min fɛ u k'a ma ko Born Fonden a ɲɛsinnen kun don Mali togodala denmisɛnnin 50 ɲɔgɔnna ma minnu ka dɔntaw ka wuriyara bololabaara nasiraw la minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni fɛɛrɛ kɛra k'olu don baara dɔw la u bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ minnu na marabolo filala Sikaso ani Kulukoro insertion socio-professionnelle o tɛ dɔwɛrɛ ye ka lajɛ ka denmisɛnnin ninnu ka baara ko nɔgɔya u ye ni u degeli ye baara la u degele kɔfɛ baara la ka labana ka baara ɲini ka di u ma u k'a ma ko insertion maa min ye Born Fonden ɲɛmaa ye an ka jamana kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ denmisɛnnin minnu wɔrɔmɛna ni a ma bɛ t'i jɔ maa 50 la Kulukoro mara ani Sikaso mara la u bilama carin bɛ Mali fan 4 bɛɛ lajɛlen la wa u bɛ ka baara kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ de ye ko u sera ka baara ninnu dege Sikaso ani Kulukoro mara de la k'u sigin bɛ yen k'o tɛ u yɛrɛ kɛ bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen la o tɛmɛnen kɔfɛ denmisɛnnin ninnu u bɛ se ka wuli ka se dɛmɛbaw ma i n'a fɔ bankiw n'u ɲɔgɔn na ni u mago jɔlen don juru la ka se ka juru ta ka taa don u ka baarada sigilen dɔ dafɛ min bɛ se k'a to u bɛ se ka yiriwa o fɛɛrɛ fɛnɛ bɛ u bolo bi ka sabu kɛ u degera baara min na u ɲɛsi dɔn baaradaw minnu ni juru donna u bolo u sera o fɛnɛ baaraw kɛcogo fɛnɛ na minisiri min ɲɛsin bɛ denmisɛnninya ma an ka jamana kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ jakolo min bɛ wele ko Born Fonden a ye nin hakilina min sigi senga ka ɲɛsin Mali togodala denmisɛnnin 50 ma k'a ni ale ka minisiri so kuntendaw ye kelen ye wa jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita o ka laɲini ye fɛn min ye ko Born Fonden jakolo ka haminanko bi don o fɛnɛ da fɛ barisabu ka da ka jamana ɲɛma b'a fɛ de k'i sinsin Mali denmisɛnninya de ka ni ka Mali yɛrɛ yiriwali kɛ sababa ye an ka jamana kɔnɔ. Sananga bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kuncɛ an b'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sɔrɔli kan Musa Fama b'o fana walawalali k'a ɲɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ bi. Burkina Faso jamana kɔnɔ wasadenw kun b'a fɛ ka o murukurundakoya jamanadenw ka hakilina dɔ kɔ a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye barisabu ka da kan u ye kɔsegin bɛrɛ bolo da fɛn dɔ de tun bɛ wasabulo kɔnɔ min ma faamu Burkina ka denw fɛ fiyewu sini jamana cakɛda dɔ de bɛ yen min ka baara bɛn bɛ telefɔni kow ma u k'a ma ko yiwayiwe o de filɛ ka telefɔni siya min bɛ wele ko tablɛti ordinateur tɛ telefɔni dɛ ani bɛ mɛrɛlen don i b'i bolongɔni de kɛ ka tuuru ka taa i ɲɛnafɛnw fɛ o fɛn 127 de taara k'o ni wasadenw na Burkina wasabulo kɔnɔ don dɛmɛnenw na o kɛra novembre kalo tile 20 tɛmɛnen a ma di dogo fɛnɛ na a kɛra kɛnɛ kan jarakɛla barisabu ka da ka ko in bɛ kɛ don min na diɲɛma welela ka y'a kɛnɛ ka kunnafoni jarinaw sababu la nafolo ye Musa ka bɛ t'i jɔ sɛfɛwari $60 ani $5 de la UAE telefɔni layɔrɔ ka nin tablɛti ni ne bɛnna o de ma fɛn min ye Burkina ka denw kɔnɔ guwa kabini san 1994 Burkina jamana yɛrɛ ni sini jamana jɛɲɔgɔnya tɛ o n'a ɲɔgɔnna jɛɲɔgɔnya dumanba ye ten nka ti tɛmɛ kalo 5 kan Burkina jamana ɲɛmaw ye marché dɔ ta k'o di sini cakɛda in ma ni o ye compagnie chinoise UAE ye o marché min dira cakɛda in ma a bɛ tali kɛ kunnafoni sɔrɔ sira kura nasiraw ka u k'a ma ko fibre optique min bɛ kɛ sababu ye ka internet ko nɔgɔya kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɔ Burkina Faso la Ouaga ka taa se Ghana danjɛw la o musaka fɛnɛ bɛ t'i jɔ sɛfɛwari miliyari 4 ani kunkanfɛn na ni marché min dira chinois ka cakɛda in ma ni o ye compagnie chinoise UAE yala o lajali mina de dilen filɛ nin ye wasadenw ma wa tablɛtiw maaw y'u yɛrɛ ɲininka o la kɔrɔfɔ in nana caya kabini wasabulo kɔnɔ wasadenw bɛ k'a lajɛ k'u b'u yɛrɛ jɛya a ma ɲa min kɔ u labana ka kɛsigin bolo da barisabu ka da ka denmisɛnnin camanw de bɛ Burkina jamana kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ wasadenw ne n'an bɛ sariya de sɔsɔ bi sariya min ni furanjɔrɔ fanga kun y'a sariyaw ta ka ɲɛsin yurugu kɛlɛli ma u k'a ma ko loi anti corruption
fanga sinamatɔnw fɛnɛ farala denmisɛnninw kan k'a jira k'a fɔ wasadenw ye sariya sɔsɔ ni o ye yuruguyurugu kɛlɛli sariyaw ye ko barisabu ka daa kan k'a fɔlen don k'a fɔ e maa o maa n'i bɛ forobaca dɔ la walikɛlɛ i ye jamana forobamaa ye a man kan i ka lajɛli fɛ o ka tɛmɛ dalasi 7,000 kan n'a tɛmɛn'o ka bɛɛ o b'a jira k'a fɔ yuruguyurugu kasa bɛ nɔfɛ nin dabilɛtiw minnu ni ne filɛ nin ye wasadenw na ne y'a musaka jateminɛ a ka ca 7,000 ye wasadenw kɔni y'u yɛrɛ jɛ a k'a kɛ fɛn min ye ko jamana ɲɛmayaso gouvernement o de ye wasabulo dɛmɛ ni a ye wasabulo wasadenw k'a kɛ u ka baarakɛ mina dɔ ye ka dɛsɛ kolokoto Burkina ka den fanba ko an ma se k'a faamu a ma ɲɛ min kɔ wasaden ninnu u bɛɛ lajɛlen ye u ka tabletiw lasegi chinois ka cakɛda ye mɔ ni o ye UAU ye. Arabado Desamoro kalo tile 7 Ghana jamanadenw bɛ bɔ ka sugandili kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ min ni u bɛn'u ka danaya da o ka k'o kɛ jamana ɲɛmaa ye Ghana kunna san 4 nata dankɔrɔba filaw minnu ni olu bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'a bɛ gwɛlɛya u ni ɲɔgɔn cɛ John Dramani Mahama ale bɛ fanga na a kɛmɛ k'i kama a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ kabini san 2012 a cogo bɛ yen k'a sababu kɛ maa min kun ye jamana ɲɛmaa ye John Atta Mills dabama ka wele sera o ma yanni o ka waatiw ka dafa jamana ɲɛmaaya la ale sina kana bila o nɔ na ten ni ka kalata labɛn ne a y'i coko a kuma ni maa min ni ɲɔgɔn cɛ o ye Nana Akufo Addo ye a y'o bi John Dramani Mahama maa min don a yɛrɛ mɛnna politiki dafɛlaw la barisabu ka daa ka fa o kun ye politiki maa ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna maa min ye yɛrɛma hɔrɔnya tu tigɛ Ghana jamana ye ni o ye Kwame Nkrumah ye san 1966 tuma min na ale ka kafo bi jaso surasiw fɛ jamana ɲɛmaa John Dramani Mahama fa n'o ye Emmanuel Adama Mahama ye ale kun ye Kwame Nkrumah ka minisiri ye a yɛrɛ minɛna a se surasiw ka fanga fɛ ni k'a datugu ani maa min ni kwada ɲɔgɔn na fanga sinamatɔ ɲɛmaa Nana Addo Dankwa Akufo Addo maa kɔni bɛ se k'a fɔ ale kɔni wura dama fanga sinamatɔ ɲɛmaa do nka yanni John Dramani Mahama ka fanga ɲini jɛkulu yɛrɛ ka na jamana ɲɛmaaya la ni o ye NDC ye NPP de kun bɛ jamana ɲɛmaaya la fɔlɔ Ghana wa yɛrɛ ye minisiriya jɔyɔrɔbaw kɛ o fangaw kɔnɔ k'a daminɛ Keriko minisiriyaw la ka taa se Ghana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ye ɲɛnabɔ minisiriyaw mɔ a ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ wa yɛrɛ bilama sibirindin bɛɛ barisabu ka daa ka ɲɛnatigɛ do bi politiki bɛna k'u ka Ghana jamana kɔnɔ. Kenya fabala Nairobi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ lakana tigilamaw ye wuli ka jɔ kɛ ka kɛnɛya tigilamaw jɛnsɛ u kuma fɛ ka nisɔngoya taama dɔ sigi sen kan barisabu ka daa ka u bilama kɔni gɛmɛ ka baara bila dɔ boloda min kun fɔlɔ kɛra Novembre kalo tile 5 ni ka kunjɛ Décembre kalo tile 5 tile 21 hali bi u ma jɛ ni baara tali ye barisabu ka daa ka u yɛrɛ bolo ko jamana ɲɛmayaso kɛmɛ ka a murukurundagoya a yɛrɛ ka layidu talen dɔ kɔrɔ layidu min n'a y'o ta ani kɛnɛya tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ Kenya jamana kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye maa 5000 ɲɔgɔnna ye olu de kɛmɛ ka baara in bila labɛtanizo 27,000 minnu bɛ Kenya jamana kɔnɔ yen baarakɛlaw de don u kɔni bɛ ka jira k'a fɔ dɔ fara nsaranka min ni o kun kan ka kɛ olu ye jamana ɲɛmayaso fɛ ni jamana ɲɛmayaso kun y'a layidu ta u ye kabini san 2013 o de dɛsɛ bɛ ka kɛ jamana ɲɛmayaso fɛ u ye o kumana olu kɔni bɛ baara bila u bɛ labana k'u ka nisɔngoya fɛnɛ jira jamana ɲɛmaw la k'a fɔ olu kɔni de baara daminɛ abada fɔ dɔ ka fara olu ka sara de kan min ye kunnafoni y'a jira k'a fɔ dimanche tɛmɛnen jamana ɲɛmayaso ni u kun kan ka sigi ka kuma o sigi ka fɔ fɛnɛ ma se ka sara sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni cɛw ka ɲamadali la aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma.